Dirimoriw taara sa, tun bɛ bamanan min baro, o ye Jɛbugu Dakolo ye. Dakolo. Aw ni anw bɛ munumunu ɲɔgɔn nɔfɛ, mɛ an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na. An tulo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kan na, an bɛ ɲɔgɔn mankan mɛn, nka an tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na. Mɛ sababu dɔ de b'a sɔrɔ, o ni sababu sugu ye. Nin ko de Seguba, ne ta ye Seguba, ne ta tɔw kɔni ko. O de la don dɔ la n y'a ɲininka ko a ko n b'a fɛ ka tugu i kɔ, mɛ est-ce que dɔnni bɛ yen, dɔnni yɛrɛ yɛrɛ bɛ i la? Ala. Ne tɛ tugu aw kɔ ten dɛ, kun t'a la. N'an b'a kɛ teriya jala, an b'a ko ye, mɛ n'an y'a fɔ ko dɔnni, ni dɔnni tɔgɔ ye a la, est-ce que a b'i la? Don dɔ la an ye baro kɛ, an ye kuranna ta, an y'o wele, an y'an sigi o kɔnɔ, an ye olu dɔw ta o la kuranna, n y'olu sɔrɔ a la don min na, n ko mɔgɔ bɛ se ka baro kɛ e fɛ, e tɛ bi mɔgɔ wololen ye, e wolola depuis kunun, e ye bi mɔgɔ ye, mɛ i ye bi mɔgɔ ye, mɛ i wololen tɛ bi. Hamadi. N'a sɔrɔ a ye min fɔ a mɔgɔ kan, o tora kɔnɔ. Sigi. Kɔnɔ ne yɛrɛ mɔkɛ a ye waliya kɛ ko den faamu. N'i y'a tɔgɔ fɔ Doyila ni Doyila lamini, u b'a f'i ɲɛna ko Famu tun bɛ ma a karamɔgɔ tun Maabakaw ka faamu. A karamɔgɔ tun ye cɛcɛ k'a mɔ ye, o ye ne ba mɔkɛ ye. O kɛra sababu ye ka ne ba sera den ma. Sababu ye jumɛn? Sababu ye di ye koyi koyi. I bɛ ka min fɔ musokɔrɔba in kan, n t'a dɔn, mɛ a ko ne ma k'a tɛ dugawu kɛ ne ye. Ne ko ma i tɛ dugawu kɛ ne ye don dɔ, Ala ka n den kɛ tan, Ala ka n den kɛ tan, ko tiɲɛ tɛ, ko kabi n ma wolo ko ne ye dugawu kɛ. Ne ye janjo, ne ye janjo janjo kɛ Mali kɔnɔ donsoya kɔnɔ, ne y'a gagné. Janjo janjo. Janjo janjo, n'a fɔra ko nin ka gɛlɛn, ne bɛ taa la, ne b'a gagné, ne bɛ na n'a tɔ ye. Ne ye Mali représenté, Mali yɛrɛ représenté siɲɛ 9. Ka kɛ jamana ka cɛbɔ ye siɲɛ 9. Ma échec. A siɲɛ 9 bɛɛ bɛra échec ma kɛ. Ne ma échec k'a si. Tarawele. O de la ne ko musokɔrɔba in afu a ka ɲi dɛ. Anw ba ninnu, n nana nin ba sɔrɔ don min na, n y'a sɔrɔ ani ba ye kiritɛki. N'i y'o kɛ k'a ye, i k'o kɛ ka ne ba, i b'a masalen de sigilen sɔrɔ. N'i ye nin ba ye dɔrɔn, i b'a fana masalen sigilen. N'o ye mɔgɔ min Serifu Madani ba ye, n taara Serifu Madani ba fo don min na, n fana y'o masalen de sigilen sɔrɔ. Fɛnba ninnu bɛ bɔ fɛn min na, o tɛ jeliya kuma ye. Fɛnba ninnu bɛ bɔ fɛn min na, fɛn fitinin don. An b'aw fo. N bɛ ko ka kan d'i ma. Tiɲɛ don. I ka transport ye. Sekuba Tarawele, i tilala kɔrɔfɔ la. Alhamdulilah. Sekuba Tarawele a ko dasi bata, sabu maa min y'a di, ne tɛ se k'o ni Sekuba bɔ ɲɔgɔn na. Bamakɔ, ne bɛ san 1 ni san 2 bɔ min tɛ taa denkundi yɔrɔ la, nka n ye Hamidu ka denkundi kibaru mɛn, n nana, sabu Ala ni maa ɲuman barika, ne bɛ balo k'a sɔrɔ n ma bɔ n ka so. N b'o fɔ telefɔniw na, n b'o fɔ intɛrinɛtiw sanfɛ, Ala ni maa ɲumanw, sabu ne de bɛ maa ɲuman baro sigi arajo ni tele la. Ka n ka du jɔ k'a ban, ma kolankolon kɛ, ka n ka du jɔ k'a ban, jatigi ma n gɛn. Ɔ, nka n y'a sɔrɔ n ye n da ka miiri, i b'a dɔn tɔgɔtigi ka tɔgɔ t'a yɛrɛ bolo. Ayi, fɛn bɛ Sekuba bolo, n'a tora afu ka diinɛ tɛ, n'a tora Sekuba yɛrɛ ka ɲinini dɔ ɲankuma kalannen dɔ y'a fɔ cogo bɛ ka taa n'a ba ye. Siga t'a la. Nka a ti sɔrɔ maa fɛ. Sekuba tɛ se ka i ko f'i ye ko tɛ se ka barika in bɔ farikolo la, sabu barika ti don maa na ka bɔ. Maa bɛ sɛbɛn don i kan na, i b'a dulon. Samiru bɛ se k'a ta, ou bien Wuruwanɛw bɛ se k'a ta, ou bien i ka kalanden dɔ bɛ se k'a ta ko ale m'a ye. Nka ne y'o de f'i ye, n ko n'i ye kɔgɔji ta, barika bɛ kɔgɔji ta i nɔfɛ. N'i donna avion kɔnɔ, a bɛ don i nɔfɛ. N'i donna kaso la, barika bɛ don k'i labɔ. Sekuba n'a terikɛ Amidu Sɔ, a n'a terikɛ, n'i ko Temeli jigiya bulon la, cɛw b'a dɔn kojugu. Ani Sekuba yɛrɛ ko dasi batamɛ, a ko n k'a minɛ, ko n sɔn tɛ dɛ, ko n ye n taama ka na n sen jɔ yan, a k'o sara don. A ko ko hɔrɔn se ka ɲamakala sara, ɲamakala se ka hɔrɔn sara. Ka tila ka Sekuba in ka kɔrɔfɔ dɔw sɔnjira, o diyara n ye. I y'a dɔn, ne ko a Sekuba, Sekuba in ma da ale yɛrɛ, ale yɛrɛ m'a da a yɛrɛ la, o mansaw de y'a dara, nka a y'a sɔrɔ mansa ninnu kɛ ma ka maa ɲumanw kanu. Ɔ, nka maa ɲuman kanu in kɔfɛla la, fa de bɛ maa ɲuman kanu, i bɛ taa sɔrɔ den tɛ maa ɲuman kanu. Nka Sekuba yɛrɛ y'a tɔma ka sabara don a sen na, n'o ye Kanga Sekuba ye. O Kanga Sekuba ye seko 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 minnu sigi, n b'olu sekow dɔn. Yɔrɔnin ko sɔn jira ni yɔrɔ min. Ne ba ye kɔnɔɲɛ 14 de kɛ. Kɔnɔɲɛ 14. Musoman saba dɔrɔn de kɛra. Fɔlɔ kɛra musoman ye. K'a daminɛ o la ka na ne la, an ma seegin, an bɛɛ kɛra cɛ ye. Mɛ n'a fɔra ko bilakoro bɛ taa diɲɛ rɔ kalo kura, ale ta b'i da nin kalo in na ka sa. A ye mɔgɔ wolonfila k'o la, n'a seginna ye. Ne tɔgɔ da Kanga Sekuba. Densaya de ye ne tɔgɔ da Kanga. Denwolobaliya tɛ dɛ, kɛnɛwolobaliya tɛ dɛ, saya de ye ne tɔgɔ da. Ne bolokora. Ne boloko don min na, n mamuso ye dɔnkili min da n na, n y'a dɔn bɛɛ mamuso bɛ taa dɔnkili min dɔ da i la. Ne mamuso ye min da ne la, o ŋuna ye, a ŋunana de k'o kɛ dɔnkili ye, a y'o da ne de la. O souvenir bɛ ne bolo fo ka sa, o tɛ. N ma Kanga Sekuba ye, n ba min ye n tɔgɔ da la, n ye n ba ye, ne ba tɔgɔ. Ne ye kɔnɔganko kelen kɛ, n bɛɛ kɛ n'a dɔn n nana tile Bamakɔ. Tarawele kelen pewu. Kɛra muso fɔlɔ furu don, jama bonyana, n siranna. Cɛ ni diɲɛ bɛɛ ta kɛ, i t'a dɔn sɛnɛ diɲɛ bɛɛ na, ne yɛrɛ siran. I bɛ siran. Sogo ko tɛ, balo ko tɛ, balo min bɛ yen, ne ye san kɛ ne ma ban. Ne nana ni sogo min y'a don, jama min nana, u tɛ se k'a dun k'a ban, o si ko tɛ. Mɛ ne siranna jama ɲɛ. Fitiri waati fɛ, n donna n ko ne a bɛ fɛn ka bila n ka sɛgɛnna dɔɔnin, n bɔla ten. Sunɔgɔ su ni ye n ta dɔrɔn, n ba nana nakɔ ko ne bɛ siran, ko ne kana siran, ko foyi tɛ yen nɔ, ko ne bɛ jeliw de ye. A ka a nana o kɛnɛ, o y'a sɔrɔ a ma sa, a ma deli nana nin da an ka dugu la ka na sogo da sunɔgɔbaatɔ la, ko n kana siran, ko foyi tɛ nin na. N ye kɔɲɔ kɛ k'a ban o cogo la. Ne ka kɔɲɔ, mɛri de ye ɲininkali kɛ ko ko ɲuman don, a minisiri naani de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ. I ka girin, barika don. Fɛn tɛ ne bolo. Ayi, ne m'a f'i ye k'i tɛ waritigi ye. Wala fɛn tɛ ne bolo. Ayi, nka i ye maatigi de ye. O bɛ fɛ dɛ. Ɛɛ, o banna o. Siga t'a la. O bɛ buguda. Aa. Ne y'a bɛɛ tɔgɔ adamaden. A bɛɛ. Buguda ni sokala t'i jɔ, buguda kɔnɔ i ka dɔw bɛ Sekuba Tarawele dɔn, ni dɔnbaa ma sɔrɔ i ka nin nɔgɔji tun. A fana ye ko cogo di? Kasati dɔrɔn tɛ dɛ, i bɛ bɛ sen na. Donc n'i ye kuma fɔ, an bi. Jabarani tigiw, n ye kɔrɔfɔ min fɔ u ye, o tɛ ɲamakala kan ye. N'i ye maa o maa ye ko a ka bon Mali kɔnɔ, a ɲininkali kɛ, a sɛmɛnen don maaba dɔ la. Siga t'a la. Ayi, n'i ye maa o maa ye ko karisa ye turakuru ye dɛ, n'i ye ɲininkali kɛ n'a ka maa dɔ tugu kun tɛ Ala ka jɔn ɲuman dɔ la, i bɛ taa sɔrɔ o mamuso kun tugu bɛ maa ɲuman dɔ la. Siga t'a la. Kama Adama Jarasuba bɛ na don min na, Kama a ye bisimila minɛ Kanga de. U bɔra Koliya, Koliya bɛ Kodowari de fɛ. A don Kanga Sekuba de y'a fɔ a ko ne ye jɛni ka maa ye. Aa, a ko Fasiriki ko ne dɔgɔnin don. A ko i dɔgɔnin jumɛn don? A ko n bari dɔgɔnin don. A ko i bɛ woro segu jigi wa? A ko sabu doni min bɛ nin kun, nin ka girin ka tɛmɛ woro kan. Kanga Sekuba de y'o fɔ a ye. Ka Sekuba to seli la sa, ne m'a fɔ aw ye wa? N ko Sekuba tɛ ŋɔnibɔ Sekuba ni ye, n ko Sekuba ye Sekuba de ye. Sabu n'a fɔra i ma Seku, Seku kɔrɔ ye ko maaw ɲɛmaa. N ko mansaw de y'o dara k'a sɔrɔ bi ma se. Afu de ye janjo kɔnɔntɔn kɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ la. Janjo kɔnɔntɔn fɛn o fɛn na, a ma defɛti ta, nka o t'ale yɛrɛ bolo, o ye ba ye. Sabu Ala ko k'ale tɛ muso ka sɛgɛn dun. Ko mun ni muso min mana sɛgɛn Ala ye, ko ale tɛ muso ka sɛgɛn juru ti to ale la. Afu ye sɛgɛn min kɛ Sɛgɛn in tɛ se ka dun maa fɛ, nka sɛgɛn, muso ka sɛgɛn sara tɛ foyi ni den tɛ. Ala fana ye den d'a ma, den min b'a la n'a kɛra ala jɔn ye, a ye maaw de dɔn. Ne y'o de fɔ ko Sekuba tɛ waritigi ye, n ko nka maatigi don. Siga t'a la. N b'a f'i ye wa? N y'a fɔ. E delila ka Sekuba ye réseau sanfɛ k'a b'a la ka waso ni mobili ye? Tɛmɛri y'a yira. E delila ka bolimafɛn jumɛn ye k'a ko Sekuba b'a la ka waso ni nin fɛn in ye Bamakɔ yan? Nka n'i tura la, i b'a dɔn k'i tura turakuru la. Siga t'a la. Tarawele, ne m'a f'i ye, ne ye kɔrɔfɔ dɔ f'i ye n'a fɔ n t'a dɔn i y'a faamu. Sekuba ye jamana in dɔnnibaa bɛɛ dɔn, nka bi an ka san 10 laban in na, ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile, o ye Amidu ye. Tile kelen. Tile kelen mori. K'a fɔ k'a barikada, k'a fɔ Amidu sɔn ye, n nana ka na n yɛrɛ kalifa la. Kalifa kɔrɔ ka ca dɛ. Ale ye fila ye, ne ye maabɔ ye, kun b'a ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye maabɔ kamalen fana ye maa o maa nɔfɛ, dɔnnibaa don. Sabu an bɛna an ka jamana in ka don, anw nana Seku Umaru Tali de nana kɔda ma yi se a y'i bolo su du o du la, o du in kɛra duba ye. Ale de ye dugawu kɛ Dosolo Tarawele bamuso ye Kɔlɔkani. Dosolo Tarawele ba ye fɛn jumɛn kɛ ka d'a ma? A ye dɛgɛ nɔɔni ka d'a ma ka sukaro k'a la. Aa, ko ne ye jɛni ye. Aa, ko nin ye musɔrɔ ye. Aa, ko ala ka ni denw ni denw tɔgɔ fɔra yɔrɔ la, ko ala ka dumuni tɔgɔ fɔ ye. Dosolo buru, Dosolo buru, jamana in bɛɛ b'a dɔn. Dosolo Tarawele ka bulankeri. Ala ye Seku Umaru Tali de dugawu k'u ye. N'a fɔra ko karisa bɛ maa ɲumanw nɔfɛ, i b'a ɲininka yala a bɛ maa ɲumanw ka tariku dɔn wa? E m'a ye ne ye Sekuba yɛrɛ dɔn k'a ban pewu. Siga t'a la. O y'anw ka tariku kalancogo ye. N'i ye papiye dɔrɔn, i bɛ bordereau, i bɛ bordereau ɲini. I mana fɛn dɔrɔn irisi la dɔrɔn, i bɛ t'o sɔrɔ bordereau la. A ko de i ka bordereau ka ɲi. Ne m'a f'i ye wa, sanga dɔw bɛ dilan ka di maa ma, o bɛ tiɲɛ. O ye maaw ka sanga dilanlenw ye. N bɛ se ka isimu d'i ma, ni n y'a isimu d'i ma, tile 40, u bɛ tile 70, u bɛ san 4, san 5, u bɛ san 7, olu tɔgɔw bɛ yen. O ye maaw ka dilanlen ye. I bɛ fɛn dɔ ta k'a kɛ fɛn dɔ, a wuradaw bɛ baara k'i ye, n'o sati ka dafa, n'o sati dafara, u bɛ fara i la. Siga t'a la. Nka olu ni sekubaw ta in tɛ kelen ye. Sekubaw ta in ye maa dɔ ye fɛn dɔ kɛ n ye, ala y'a sara n'o ye, o ye ala ka saraw ye. Olu ala tɔgɔw tɛ mandatew ye, o ye continuité de ye. Tarawele, aa, k'a lase jigiya bulon bɛɛ mɔ, ni Alahu taala sɔnna, an bɛna baro kelen kelen bɔrɔ da Sekuba ye. A bɛ diya an ye koyi. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, Sekuba yɛrɛ ye min ye sa, an k'o tariku wala fiyewu dɛ, maaw k'o mɛn. A bɛ diya an ye, a bɛ diya an ye. Tɔ bonya se tɛmɛni bɔ. Awɔ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, réseau bɛɛ ka bɔ a kalama Sekuba ko yɛrɛ nana cogo min na, an ka don tariku la. Sekuba t'o fɔ, n ko ne b'o fɔ. Siga t'a la. E ma bamananw b'a fɔ ko muruden da mana ja cogo o cogo, k'a tɛ se k'a kala siɲɛ. O sera kɛ ye o. A donna k'an ka Sekuba la ko la cogo min na, gɛlɛya minnu nana don kow la, muso ala ye musokɔrɔba ka laɲiniw sabati. Cɛ 7, a cɛ 7 fɛn o fɛn bɛ yen n'a sen bɛna don kurusi la, Ala taala b'a ka kalifa minɛ. Dɔw bɛ baara n'a bɛna taa sigi nɛgɛkɔrɔ, mɔmuso bɛɛ bɛna ka na pasa da i den na k'a kɛ cɛfarin ye, ka pasa da i den na, a bɛ fɔ o de ma ko langue souvenir. Ka fɛn fɔ, fɛn min bɛ yen n'a sɔrɔ a bɛ kɛ taasibila ye. Pasa min dara la don, o ye jigilatigɛ, o ye ŋuna de ye. Sabu ni ma hadamaden ŋuna, fɛn bɛɛ bɛ ŋuna kɔnɔ. Siga t'a la. Nisɔndiya b'a kɔnɔ, nisɔngoya b'a kɔnɔ. A ko de n'o fɔra e ma, o tɛ kura ye, o o sera kɛ ye o. E ye min kɛ jamana ɲɛ, o fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ye koyi. N ko ni maa ye fɛn min kɛ, n k'o de bɛ sara i ye. Siga t'a la. Nka n'a bɛ kɛ don min na, denbaya bɛ di maa ma, o ye tile kelen mori ye. Sɔ. A sɔn, ale de bɛ kɛ denba ye. K'a sɔn. Sekuba tɔgɔra su k'a sigi yan tariku la, maa ɲuman baro la, a denba bɛ di maa ma, o ye tile kelen mori ye. Sɔ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, mankan foyi ma wuli k'a fɔ ko Kamidu karamɔgɔ bɛ nin na, ou bien karamɔgɔ Hamidu So bɛ nin na. Ala k'an se k'a nana, ne ye Sekuba kumasuli, i ye Mali de kumasuli, sabu Sekuba ye Mali de ye, vert jaune rouge. Ni Ameriki ko don, a ye Mali kunnawolo Ameriki. Ni Faransi ko don, a ye Mali kunnawolo Faransi. Ni Kanada ko don, a ye Mali kunnawolo Kanada. A ko nka a b'i fo dan tɛ foli min na. A ko i y'ale fana kunna wolo. A ko sabu i m'a dabiri maa da la. Baasi foyi t'a la, nin diyara n ye. N yɛrɛ ta in ye bonyamasegin ye ni Alahu taala sɔnna. Jeliba, i yɛrɛ ye maa ɲɛnama ye, i ye maa ɲɛnama ye. N'a fɔra ko jeli bɛɛ ni kunkolo fila tɛ o, n'a fɔra ko jeli bɛɛ ni kunkolo saba tɛ, a barika ka tugu an ka cɛfini tabaw la, n'o y'an ka donsow ye. Sani armée ka na, o y'a sɔrɔ ninnu de bɛ yen. N'u ko i ti tɛmɛ, i ti tɛmɛ. N'u ye sira d'i ma fana, i bɛ tɛmɛ. Merci, sira bɛ yen. Karamɔgɔ Amidu, ne y'o de f'i ye o, Mali mago b'i la, sabu i ka so yɔrɔ dɔnna. Karamɔgɔ Amidu, so i ni maa ɲɛnamaw bɛ ɲɔgɔn fɛ, o ye taamasiyɛn dɔ de ye, taamasiyɛn min ka ɲi kojugu. Dɔnni kɔnɔna na, i ma sɔn ka i ka famille lagosi. Sinon maa dɔw mago t'u kɔ la, maa dɔw mago t'u tɔgɔ ɲuman na ko jango wari ka sɔrɔ. O tɛ tiɲɛ ye dɛ. Maa bɛ wari sɔrɔ ko dɔrɔn, n'i ka maaw y'a dɔn don o don, u bɛ fara i la. A y'a sɔrɔ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ baara kɛ ni min ye, kimiyaw. A y'a sɔrɔ kimiyaw b'i bolo, hamu b'i bolo, dayiratun fulukiw gundo b'i bolo, ala tɔgɔ bɛ yen nɔ. N'i ye kalo lajɛ i b'a ye, nka kabatigiw dɔnbaa de man ca. Fɔlɔfɔlɔ ni bamanan n'u tun bɛ fɛ ka tubili kɛ, ala ka maa ɲumanw bɛ taa danga la, n'o ye seliji ta danga la, o don tile ni maa o maa ji bɛ danga in na, i bɛ tubi. U b'a fɔ o de ma ko dayiratun fulukiw. Maa min yɛrɛ kalan dalu la, o ye aja Aminata Kaba ye, muso don, a bɛ Korowari. Maa min y'a kalan na, o ye misiri kɔrɔ karamɔgɔ ye. Maa min ye misiri kɔrɔ karamɔgɔ kalan na, o ye k'an ka sekuba ye. Ala tɔgɔ ye taasiraw de ye. Ne ko dɔn, ne ko dalu ɲuman ma ban jango ka se namara ma. O a bɛ yen, nka morikamalenw de siranna sokɔnɔdenw ye. Morikamalen, n'i ma to ka kalima, n'i ma to ka kalima caya dɔrɔn, n'i ye fɛn o fɛn fɔ, a bɛɛ kalo. Maa bɛ se ka kɛ donso ye k'a sɔrɔ i ma don kungo kɔnɔ wa? Ayi. E ka mali fa, e ma don kungo kɔnɔ, e ma don ji la, e ka dagɛ fa k'i to kaso, o ti kɛ o. Ayi, o bɛ se ka kɛ cogo di? E ko donsoya ka diya ye Bamakɔ yan, aa donsokɛ dɔ tɛmɛna, a ti kɛ yan o, i bɛ don kungoba de kɔnɔ. Siga t'a la. U bɛ fɔ o de ma ko tosumanin dun ni nasumanin dun. Sɔ to bɛ kalaya ka d'u ma, sɔgɔma daraka bɛ kalaya ka d'u ma, a bɛɛ sumanen don. A bɛ fɔ o de ma ko donsoya. Ni jinɛw ye dalu min d'i ma, ou bien ni sogow ye dalu min d'i ma, i bɛ na n'o kɛ ka hadamadenw furakɛ n'o ye. Tuguni Ala taala ye fɛn min don, wasalen don. Minnu b'a ka filimeli kɛ, an bɛ bɛɛ fo dan tɛ foli min na. N nana fulakɛ ka denkundi la, n nana mabɔkɛ fana ka denkundi la, sabu ne ale ta ye den ye cogo min, ne yɛrɛ ta don. Ni maa nana maa ka hɛrɛ la nin na, kuma kɔsa tɛ yen. N'i nana ɛri o ɛri, i b'i ka baara kɛ o ɛri. Nka n y'a dɔn ni n nana, cɛ kelen bɛ yan, bamanankɛ kelen bɛ yan, n ti fɔ a kɔ, n'o ye Sekuba Tarawele ye. Sabu an ka san 10 laban in na, maa o maa ɲɛ dara Sekuba kan, i ɲɛ dara Amidu kan. Amidu min b'a la, n'a tɛ jɛn ni maa ye ka fara i la, ni tɔgɔ don a ye tɔgɔ sɔrɔ, ni nafolo don a ye nafolo sɔrɔ, nka a bɛ hadamadenya kɛ hali bi dɛ. Sinon maa dɔw b'a la ka nafolo ɲini dɔnni kɔnɔ na, n'u ye nafolo sɔrɔ ka ban, maaw t'u ye bilen. Maa dɔw bɛ yen, u bɛ dɔnni kɔnɔna na, u b'a la ka fɛn jumɛn ɲini? U b'a la ka maa dɔ de bɛlɛn, n'u y'o sɔrɔ, u bɛ maa tɔw gɛn. Tebeli numu y'a ka bololafoli ye i ni Sekuba Tarawele ani karamɔgɔ Hamidu k'a fɔ jama in bɛ tɔgɔra. Ne b'a dɔn aw, hali ni maaw ma na, aw bɛ na, sabu a ka jɛ ye namara tɛ, janfan tɛ, dabiri jaabi tɛ. Ah. Ka jatigimusow fo, olu minnu fana sigi b'an kɛrɛfɛ, an b'u fo dan tɛ foli min na. Diɲɛ ye sababu de ye dɛ. A fana ka sigi yan, nin ye kanu ka baara ye. Sinon Bamakɔ yan, taa yɔrɔ bɛɛ bɛɛ la, nka n'i y'a ye a ye taa yɔrɔ in bɛɛ sote ka n'a sigi yan, a nana sigi yan fɛn jumɛn kama? Ko kanu. Bamananw dala k'a fɔ bamanankan na ko kanu mana fɛn min faa, k'o ma jufa. Ka tila k'a fɔ bamanankan na tugun ko maa tɛ sɔn dɔ i kanu b'a la. O de kɔnɔ, Ala yɛrɛ ye ala kira kanu, a soma tɛ, ala kira tɛ maa dilan yɛrɛ, Ala de bɛ maaw dilan, nka a ye maaw dilan k'u kalifa ya Rasululahi la. Ko musow mɔ ko ani wula, ko an b'a bɛɛ fo. Ala ka den, Ala k'a kɛ den sima ye, Ala k'a kɛ den garijɛgɛma ye, Ala k'a se k'a ka kɔɲɔ kɛnɛ kan, Ala ka n'an nimisa sɔrɔli la, Ala k'o kɛ, Ala ka maa ɲumanw bonya n'u barika, Muhamadu Rasululahi bonya kama, sallallahu alaihi wa sallam. An b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulah taala wa barakatuhu. Naamu, alhamdulilah. Nin diyara ne ye. Alhamdulilah. I ye kuma min fɔ sisan, n'a sɔrɔ i yɛrɛ ka ngɔni kɔnɔ, i tɛ nkalon fɔ a kɔnɔ. N bɛ sunkalo 4 bɔ, ou sunkalo 3, n b'o bɔ, n bɛ bɔ yen, n bɛ taa Kankan Segu fɛ. Sigi. Don dɔ la, n taara sigi a kaburu kunna, n y'a ɲininka. A ɲininkalen, a ko ne ma sogo la, k'ale taara kɔda dɔ la don dɔ la, o y'a sɔrɔ ko dɔ bɛ kɔda in na, mɔgɔw bɛ to kɔji in na, ale de kɛra sababu ye ka mɔgɔw ka toli bali ka na n'u ye. O i bɛ se k'o minɛ fa ne ye sogo la dɛ. A y'o f'i ye sogo la k'an ka segu wa? Dalen don dɔ la, n y'a ye murufe bilen b'a kun na. Tiɲɛ don. Taamana, n bɛ so ka so dajuru bɛ ne bolo, n bɛ ka taama. O ye ne sogo fɔlɔ-fɔlɔ ye. Sabanan, salon n bɔra ka yan. Sango. Salon n taara yen, n bɛ Sidiki Ɲangara ye. Ganga. Sidiki Ɲangara tɔgɔma Sidiki kɔrɔba, a ye a wolo an ka seliba ta Satɛmɛ bamanan bɛ baro o de. N'i ko maa ɲuman baro, ne don. Gundi. Tarawele. I kanu b'a bɛɛ, i teri bɛɛ, i jɛɲɔgɔn bɛɛ. Sewani dɔ kɛra o. Jaɲɔ o jaɲɔ, kunbɛ o kunbɛ, buguda tɛ yen, sokala tɛ yen, dugu tɛ yen, région tɛ yen, continent tɛ yen. Ko n'i ko ŋɔnifɔ Seguba, u tɛ maa fila yira fiyewu, u bɛ kelen de yira. Siga t'a la, awɔ. Ne m'a f'i ye ko i ka keguya tɛ, i ka plan fana tɛ. I ye ŋɔni bɔ cogo min na, ne m'a fɔ ne ye n ko aéroport jɔ a ka Bamakɔ ŋɔni maraw k'a kɔnɔ. Ŋɔni aéroport ɲɛ 4 bɛ bɔ ka sɔrɔ ŋɔni mara ma se ka don. Siga t'a la, siga t'a la. Tarawele. Ni n'i balimakɛ ani teriw ani jɛɲɔgɔnw, ni y'a ka denkundi fɔli ye. Seguba yɛrɛ tɔgɔra su bɛ na ni Ala sɔrɔ k'a di timiri ma. Sabu anw ka kuma ani an ka tariku ninnu kalanku ye, a ka fɔ n'a ma fɔ ni sara n'a ye, a bɛ kɛ i n'a fɔ ni bobo sara, a tɛ se ka foyi fɔ. Bobo bɛ sogo kɔni su fɛ, nka ni dugu jɛra, a tɛ se ka fɛn fɔ. A fɔ de, nin y'a ka foli ye. Ala sago a sago, Ala kana an sigi ko tiɲɛni kunna. Ala y'an sigi den min kunna, Ala kana kɛ banabaatɔ ye, Ala k'a kɛ den kɛnɛbaatɔ ye. Ala k'o kɛ, Ala ka maa ɲumanw bonya n'u barika, Muhamadu Rasulullahi bonya, sallallahu alaihi wa sallam. Salamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. O ye Ala de ye. A ka maabɔ ka sigira Hamadiya Bundi ka bɔ Segu Suba komini Janfɔla. N sigira fulakɛ jumɛn ye bi? Kayikaw ka fulakɛ, Ɲɔrɔnkaw ka fulakɛ. Fulakɛ min b'a la n'a bɔra fulaw la, n'a taara ni fulaya ye, dɔnni kɔlɔsi. Karamɔgɔ Hamidu Sɔ, n'a fɔra ko tile kelen mori, Mali bɛɛ kunkolo kelen. Karamɔgɔ Hamidu Sɔ, i bɛ Alahu taala fo k'a barika da, k'i mansa musoman fo. Maa ba kɔni, dalu o dalu bɛ yen, maa ba dalu de ka kɛnɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan. Ni Ala tɔgɔ ba bɛ sɔrɔ n'i yɛrɛ bolo ba ma ɲɛ, fu don. Asabe, a ka fɔ i ma tile kelen mori, e yɛrɛ tɛ dɛ, i ba de don. Sabu Ala ye Sɛki Tali y'a ba de yira ko da Adama Ayise. U y'a ɲininka yɔrɔ yɔrɔ ko Ala ye Sɛki Tali, yala i bɛ dalu jumɛn in kan? A ko ale ba Ayise. Ayise ye surafana 3 de tobi su kelen. A ye cɛkɔrɔbaw ɲininka Alawara, u y'a ɲininka ko yala ko i bɛ nin kɛ ka da mun kan? Ko ale ba. Tile kelen mori, i ni dɔw y'a daminɛ, olu bolila. I ni dɔw y'a daminɛ, olu minɛna. An tɛ ɲɔgɔn ka donko mɛn, nka dusukun bɛ so kelen kɔnɔ. N'i ye dalu kalo da yɛrɛ, i bɛ kɔrɔbɔ. O de kosɔn ne tɛ sabara don bɛɛ nɔfɛ, nka karamɔgɔ Hamidu, Ala de ye ne ci i ma bi. Sinon ne yɛrɛ Bamakɔ, ne bɛ n na ka sunɔgɔ an ka so dɛ. Ala ni maa ɲumanw barika. Foro tɛ Bamakɔ yan o, ayi, bɛɛ bɛ bɔ n'i ka foro de y'i ka so. Sɔ kadi cɛ sawukili filɛ, n'a fɔra i ye kura tɛ, kabini kunun a bɛ fɔ fulakamalenw ye. Baamu cɛ, ni nin yɔrɔ in fɔra i ye kura tɛ, kabini kunun a bɛ fɔ fulakamalenw ye. N'i ye papiye dɔ sɔrɔ, i b'a tigɛ tila k'a layidu. Ani Fifi Keyita balimamuso, balimakɛ, k'a daminɛ ka taa bila Joro, Joro karamɔgɔ de don. A fa kalanna Njasani de, a mɔkɛ kalanna Njasani de, Segu Abu Kunta fɛ yen, nka a yɛrɛ fa kalanna Suwala Sidiki Sila fɛ yen. N b'a ka taasira dɔn. N bɛ na, ne ye mɔdunu da dugukolo sanfɛ, dɔnnibaa min bɛ dugukolo la, ne b'a dɔn. N y'o kalan kɛ, n fa y'o yira n na. Dugukolo dɔnbaaw bɛ yen, nka anw ye moriw dɔnbaaw de ye, maa minnu bɛ Ala tɔgɔ dɔn. Sɔ aa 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 ni sawukili ka nin yɔrɔ in bɔra, a ye dɔgɔnɔkɛ dɔ wele, u k'a ma ko Seku Sala Worobugu. O Seku Sala ye san 41 de kɛ kaliwara Tembeli. San 41 in kɔnɔna na, u y'a ɲininka ko Seku Sala, mun na i bɛ san 40 kaliwa bɛɛ kɛ so kɔnɔ Ala wele la? Yari i y'a kɛ wari kama wa? A ko ne m'a kɛ wari kama dɛ. A ko ne y'a kɛ maaw kama, maa minnu bɛ yen ni ne bɔr'u la, n'o ye dɔgɔnɔw ye, ko Ala kan'u to janfa la, Ala k'u kɛ k'u yɛrɛ kanu. Dɔgɔnɔ b'a yɛrɛ fɛ dɛ, sabu dɔgɔnɔ tɛ tugu maalankolon na, dɔgɔnɔ tɛ ye kolankolon na. Bi fɔlɔfɔlɔ, n'i tun bɛ gardien ɲini, i tun bɛ dɔgɔnɔ de ta. N'e kɛra laadiri ye Tembeli, o tɛ kura ye o, ayi. I ko Bamakɔ, o t'a ɲini k'a dɔn maa yɛrɛ ye fɛn min ye. O de kɔmi o de problème bɛ Bamakɔ kan. Karisa bɛ ne nɔfɛ nafolo ko la, ou bien karisa ye ne kanu, Bamakɔ ka t'o dɔn. Nka ne y'a sɔrɔ i ye Sekuba kanu, i ye karamɔgɔ Hamidu kanu, tile kelen bɔra i y'a kanu. Hamidu, i hakili t'o la dɛ. Ni maa jugu ti taa i ka so, i y'a dɔn n bɛ tile k'o fɔ. O maa dɔ bɛ miliyari d'i ma, a tɛ se, a tɛ na yan. Nka n kana bi, Ala taala y'a latigɛ. Ɛ Ala ye maa hadamaden di maa ma, a bɛ Ala fo kun bɔ sɔrɔ. Dɔ b'a den ɲini, a t'a sɔrɔ. Dɔw bɛ muso naani furu, Ala t'u joli d'u ma. A tigɛ, a to yen. Ni n ye nsɔni sigi nin yɔrɔ in kan, n bɛ k'an ka Sekuba tɔma barikada. Ŋɔnifɔ Sekuba, kabini ale ma ŋɔnifɔ daminɛ, a fɔra a ma ko Seku. Seku kɔrɔ ye di? Ko maa min bɛ maa bɛɛ ɲɛ, a bɛ fɔ o de ma ko Seku. Ko ŋɔnifɔlaw ka Seku ma ko a ni wula. Sani ale k'a fɔ a ma ko a yɛrɛ ma ko Seku, o y'a sɔrɔ mansaw y'a kun di k'a tɔgɔ da ko Seku. Sekuba, bɛɛ tɛ ŋana wolo, ayi. Kaba Amidu sa, a to n ka fulakamalenw bɛ yen minnu ni kɔlɔsi sara. Seku Selimɔdɔ Kanu tun bɛ deli ani babu yɛrɛ de jɛra, o y'a sɔrɔ foyi tɛ babu yɛrɛ bolo. Yɛrɛ wali fɛn o fɛn bɛ yan, Seku Selimɔdɔ Kanu de ye Ala deli k'u ye. Babu yɛrɛ ani babu yɛrɛ jɛra don min na, o don jɔkɔrɔmɛw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan, u ye babu yɛrɛ dɔgɔya k'u tɛ i fɛn tɛ foyi nɔfɛ moriw nɔfɛ boli kɔ. Babu yɛrɛ taara fɔ Seku Selimɔdɔ Kanu, a ko Seku Selimɔdɔ Kanu, a ko n bɛ fɛ ka sira ɲini, n bɛ taa taama, n bɛ taa nafolo ɲini. A ko mun kɛra? A ko bi n taara suguba la, jɔkɔrɔmɛw yɛlɛla n na ko wari tɛ n bolo, ko ne tugu bɛ dɔnnibaaw de la fu la ten. Seku Selimɔdɔ Kanu y'i kun jɔ o yɔrɔ ma, a ye dili, a ye bulon sigi, a ye maaw fara ɲɔgɔn kan. A ko nin jɛ in b'aw nɔfɛ, an k'a yira diɲɛ na dɛ. U ye Ala wele, Ala sɔnna. U ye babu yɛrɛ wele, babu yɛrɛ ko wari de bɛ ɲini sɔrɔ, sinon e tɛ wari ɲini. Sabu maa dɔ bɛ yen, wari b'o ɲini, o tɛ wari ɲini. Tile kelen mori i n'i taati ma bɔ Kayi ka na, sanu ma feere ka d'i ma, wari ma feere, wari ma d'i ma k'i ka na baara kɛ. Misiw caman ma feere ka d'i ma, i ka musokɔrɔba ma sanu feere ka d'i ma, a y'i bilasira ni barika de ye, i n'a fɔ baw b'u denw bilasira cogo min na. I ni siman birikiden kelen ma bɔ Kayi, nka i ni barika bɔra yen dɛ. K'a dɔn barika b'i la tamasiyɛn don, sabu i bɛ baara min na, i ye san 20 sɔrɔ baara in na, minɛn ma jɛngɛ i bolo, o ye barika tamasiyɛn de ye. Sinon dɔw ka dɔw dan ye san 3 ye, ou bien san 1, ou bien kalo 3, ou bien kalo 6. Nka a ka fɔ ko karamɔgɔ Amidu o tɛ tile kelen ko ye o. Tile kelen mori ko dɔ kuma sera o. Kabini maaw t'i jateminɛ f'u y'i jateminɛ, kabini maaw bilal'i la f'u dɛsɛr'i la. Ɔ nka n'i ni Ala ka alimu min ye ɲɔgɔn fɛ, o ye ŋɔnifɔ sekuba ye ka bɔ Maaba. Ni dɔnni ko don, diɲɛ y'a dɔn. A ma taa kɔkɔ, a ma taa bakɔ, a ma miseli feere, a ma lamu feere, nka maaw y'a dɔn ni sira jumɛn ye sira jɛlen ye, sabu a ye faso kunnawolo, a ye Maaba kunnawolo, a ye Baninkɔ kunnawolo, a ye Dɔyila kunnawolo. N'o ne yira ɲɔgɔn fɛ, an b'a dɔn i bɛ sira min kan, sira in bɛ bɔ. Sɔ Kɛmɛ ye kundatigi ni wula lasara ye dɔnba tile kelen mori ka barawutu dɔn, ka kɛmɛyaw dɔn, ka hamu hamu dɔn, hamu sagakunu dɔn. Ka se wagati gosi cɛcɛ la, ka nafolo bɔ a la k'a yira maaw la ko a ye taa baara kɛ, ko Ala deli bɛ yen, n'i y'a gosi Alahu taala bi sɔn, ko nka ale t'a kɛ bɛɛ ye cu n'o kɛ wari dun. Ni sawukili fɔra i ye kura tɛ, karamɔgɔ Amidu sɔn, ni i kɛra kun ye, maabɔ kamalenw b'i ɲini k'a sɔrɔ i m'u wele. N'i ye maa kelen i ka maa bɛɛ wele ko maa mana i ma maa min wele dɔrɔn i ma ɲɛ. Keita. Sayifu Ladayi k'a kɛ sisan sisan, a ka jaabi sisan sisan. Ɛ tile kelen mori dalu b'i bolo, ne b'o dɔn o, sabu ne tɛ waritigi dɔn, nka ne bɛ dalutigi dɔn. I bɛ maa dɔ ye bitigi kɔnɔ, i b'a ko miliyari b'a bolo, i bɛ n'a sɔrɔ juru min b'a la, a tɛ se k'a kana juru sara. I bɛ maa dɔ ye a bɛ misiw nɔfɛ, o b'a fɔ ko misigɛnna filɛ, i bɛ taa fɔ maa min ye dɔnnibaa ye, i bɛ taa sɔrɔ dɔnni de b'i bolo. Bamu cɛ sawukili filɛ, to k'a tigi k'a bila. A banna. Ah. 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 Tile kelen mori njaru filɛ, a fɔra kodilalaw ye, a fɔra hinɛ masaw ye, a fɔra Bala Sidibe, a ko n'a bɛ faana dalutigi kun don. A fɔra Mahamadu Cakiw ye, n'a fɔra ko Mahamadu hakili duman, a ko n'a bɛ faana. A fɔra Seku Masuru ye Segu, a fɔra Mahamadu Larabi ye Mopti, a fɔra Seku Abu Kunta ye Njasani. So so pullo an pullo dem pullo ja pullo jallo pullo ba pullo. Fulakɛ gasi ni bali njaru filɛ. A fɔra kodilan masaw ye, a fɔra hinɛ masaw ye, a fɔra kɔsɔn masaw ye. Tile kelen mori dɔnni ka gɛlɛn dɛ. Maa ba kelen b'i sigi tɛkicogo la ani Facebook la ko n bɛ dɔnni kɛ. Karamɔgɔ Amidu, ani i ye dɔnnibaa ye kelen dɛ. Don fɔlɔfɔlɔ min ne b'i ka kasɛtiw lamɛn, ne y'i sigi n y'i ka kumakan lamɛn k'a ban pewu, n ko nin b'a yɛrɛ kalama. I b'a dɔn fɛn min bɛ dɔnnibaa tromper, i b'o dɔn wa? N'i ye dɔnnibaa ye kalan bɛɛ kɛ, n'i ma maatabu kalan, i b'i tromper. A bɛ fɔ maatabu de ma ko sɛbɛnbali. N'a fɔra ko maatabu, maa minnu b'i ladi k'i bila sira ɲuman fɛ, o de ye maatabu ye. Sinon kitabu bɛ yen, o ye maa ɲumanw ye baro kɛ sira min kɛ. Tile kelen mori, nka ne y'a sɔrɔ i bɛ maatabu dɔn, sabu i b'i faw bonya, i b'i faw filaw bonya. Karamɔgɔ Amidu, ne y'a sɔrɔ i t'i fɛ ka don hadamaden gasi la. Maa n'i ye dɔnni bɛɛ sɔrɔ, n'i ma ladamu sɔrɔ, i ma dɔnni sɔrɔ, dɔnni bɛ tila k'i dun. Bamakɔ a cɛ minnu bɛ yen n'u bɛ 10 premiers na, i b'olu la o. Mori kamalen minnu bɛ maa tan fɔlɔ in na, karamɔgɔ Amidu, i b'olu kɔnɔ. Ne m'a f'i ye ko dɔw y'a daminɛ, olu y'a mɔgɔ wari minɛ, olu taara. Anw ye maabɔ kamalenw ye, anw b'o de kalama. Dɔw ye kalon da u yɛrɛ la k'u ye dɔnnibaa ye, an y'a sɔrɔ dɔnni t'olu bolo, olu tilala ka bɔ a la. Tile kelen mori, hali n'e bɔra la, an bɛ t'i nɔfɛ, sabu an b'a dɔn ko dɔnni b'i bolo, wa i ti bɔ a la fana, sabu n'i ye alimu jɔ maa cɛ ta, i bɛ t'a sɔrɔ kɔnɔntɔn ye fila kamalen ye. Jean wagati gundo dɔnbaa man ca o, nka ni maa min sera i ka so, bɛɛ b'a dɔn k'e bɛ Jean wagati dɔn. Ni Jean wagati dɔnna ba ma se k'a k'a yɛrɛ, Jean wagati t'a bolo. Ayi, ayi, e ka Jean wagati dɔn, kɔngɔ b'e la. E ka Jean wagati dɔn, fɛrɛ b'e la. E ka Jean wagati dɔn, e ka si kulukulu kɔnɔ, o tɛ Jean wagati ye. Siga t'a la. Ɔ, tile kelen ko in, nka an y'a sɔrɔ i bɛ Jean wagati dɔn. Ah. Ah. Karamɔgɔ Sekuba, i bisimila. Ɲɛnama ye taasira ye. Mali in ye dugu dɔ ye. I ni sɔgɔma, i ni wula, i ni tile, diɲɛ o de ye. Sekuba Tarawele, nka maa fo dɔw bɛ yen, n'i ma fo o don, i ka baara kɛra fu ye. Maa o maa bi ɲamada réseau fɛ, n'o ye tile kelen mori ye, o b'i ye. O bonya ye ne fa dɛ. Sɔrɔ ni jamana faamaw ko don, i tilal'o la. Ni jamana dɔnnibaaw ko don, i tilal'o la. Ni jamana nafolotigiw ko don, i tilal'o la. Nka Amidu So ka ko o ko mana wuli k'i jɔ, ni Amidu So ka ko o ko wulila k'i jɔ, Sekuba, ne b'i ye. Sekuba, e yɛrɛ ka baara in kɔnɔna na, e tɛ wari ɲini. Ayi, e tɛ wari ɲini dɛ. Sekuba, e bɛ maa ɲini de la. Wari sɔrɔ man go ŋɔnɛbɔ. Sekuba, maa de sɔrɔ ka gɛlɛn. Maa ɲɛnama ka jɔrɔ sayara, n'i y'a bɔ, ne tɛ yen, tɛ nin bɛ n kɔ, a tɔ b'i dɛ. Maaba bamanankɛ, i ni wula, i ni su, i ni sɔgɔma, i ni tile. Folikanɲɛ naani de don, nka ka bon maalankolon ma. I ni dɔ b'a daminɛ sɔgɔma fɛ, wula fɛ o b'i pan ni doni ye. I ni dɔ b'a minɛ daminɛ sufɛ, sani ka dugu jɛ, o bɛ bɔ i ka hadamaden na. Nka ne y'a sɔrɔ, Sekuba, n'e donna ko min na, e ti bɔ. Hali ni Hamidu m'a fɔ ko ne k'i fo, nka ne b'i fo Hamidu tɔgɔ la bi. Ɛ, saya ye laladen ni a bɛ den dun. Fatuli fɔra tuma min na, i y'i numanbolo ni karafe jigin, i ye kuɲɛla sɛgɛrɛ. I ni maa jumɛn kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o don? O ye karamɔgɔ Hamidu ye, n'o ye tile kelen mori ye. A y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ban pewu, nka i m'i yɛrɛ jira, i ma girin mikoro nɔfɛ, i ma girin yɛrɛ jira nɔfɛ. Ala ye maa min yira, o t'a yɛrɛ jira. Ne fa y'a fɔ n ɲɛna ko n'i ye nafolotigi fɛn o fɛn girin ne ye k'a fɔ ne ye nafolotigi ye, ko nafolo t'a bolo. Ko ne ye dɔnnibaa fɛn o fɛn girin ne ye, ko dɔnni bɛ ne bolo, ko dɔnni t'a bolo. Ko ne ye maa o maa girin ne ye, ko ne de ye maa sɛbɛ ye, ko maa sɛbɛ tɛ, ko escroc don. Afuden k'a daminɛ ka taa bila maaba, a ka fɔ e ma ko seko, e m'a da i yɛrɛ la o, n ko Ala de y'a da i la. I denkundi o de fɔra i ma o, ko maaba ka fɔ seko. I donna baara o baara la, seko, i ye tɔgɔ sɔrɔ a la, nka tɔgɔ in ko tɛ. A bɛ di mansa musoba de ma ko a k'a d'a den ma. Ni yɛrɛ kɔni yɔrɔ in bɔra, a ma tiɲɛ, sabu i ye Mali kunnawolo. Ni kɔni bɔra fara Mali kɔnɔ yan, i bɛ trois premier kɔnɔ. Ni min ka di i ye sa, i b'o kɛ premier. Sinon maa saba min bɛ yen Mali kɔnɔ ani maa saba min bɛ yen k'olu ye maaw ɲɛmaa ye dudukɔnɔ bɔra, i b'o trois premier kɔnɔ. Nka n tɛ maa tɔgɔ fɔ, nka i bɛ trois premier kɔnɔ. K'alikuranɛ kalan, o b'i kun na ka don baara o baara la. Sekuba, Alahu taala ye baara in diya i la. Ala ye baara diya i la ka na fɛn jumɛn kan? A fɔ ye sɛgɛn min kɛ furu la. Ni muso y'a ka furu kun dɔ dɔrɔn, a tɛ pɛridi. Furu ye kɛlɛda de ye o. Furu b'i komi balontan, bɛɛ mago bɛ bi la. Kana don furu la k'a fɔ ko cɛ bɛ mobili san ka d'i ma sɔrɔ. Hali n'i ye mobili sɔrɔ, i ni dusukasi bi sa. Kana yɛrɛ, kana furu cɛ ma a bara ko du caman b'a bolo. I denw de du ko ye o, i denw ye den de ko ye. Amudi ni jalo fɔra, kura tɛ, kɔrɔlen don. Kabara ka ɲɛda jalo bɛ fɔ ko ɲɛmɔgɔw bɛ yen, maa minnu bɛ yen n'u bɛ se k'a dilan, n'u t'a tiɲɛ. Ne ni tile kelen mori bɛ ɲɔgɔn dɔn bi tɛ, nka ne y'a ye a kɛra maa o maa fɛ, a ma fara i la. N b'i fo k'i barika da. Diɲɛ jigi ye o. Bi an bɛ denkundi kɛnɛ kan, an nisɔndiyalen don. Tɛmɛni bɛ kɛnɛ kan yan, tɛmɛni bɛ kɛnɛ kan yan. Ala ka tɛmɛni ani mɔgɔw ka tɛmɛni. Dɔgɔnɔkɛ min b'a la, n'a tɛ maa nɛgɛ, n'a tɛ maa janfa, a ka maabɔ kɛ n'o maa ɲuman baro. Maabɔ kɛ, maabɔ kɛ bɛ juru don a yɛrɛ kan ka di Ala ka maa ɲumanw ma. Aa aa Fulɔsɔ. Aa, maa minnu taara ni taama jar'u la, nin bɛ foro sɔrɔ. Maa dama min bɛ ca taama na, ni taama ti ɲɛ a bolo, o de ka ca. O ma bɔ ka de taara Sekuba tɔma yɔrɔ, n'o ye k'an ka Sekuba ye, ko ale bɛ taa saya fura ɲini, ko sabu ale tɛ fɛ ka sa. A don Laginɛ cɛkɔrɔbaw yɛlɛla a la o. K'an ka Sekuba ko nin tɛ yɛlɛ ko ye koyi, ko maliyɛn kamalennin in bara min fɔ, ko a b'a ale b'a mɛn. Kamara min so ka taa man gɛlɛ, segili fana man gɛlɛ. I taara fɛn min nɔfɛ ka na n'o ye, o de ka gɛlɛ. I bɛ bɔ Kayi ka na don min na, i ma na ni siman biriki den kelen ye, i ma na ni karo feyi kelen ye, ayi. E b'a ye, maa bɛ miliyɔn 10 di den ma k'a ka taa fɛn ɲini, a bɛ tila ka miliyɔn 10 in dun ka na compte rendu k'i ye, i tɛ se k'a fa. N'a kɛra mori kamalenw la dɔnni na kalimu na, a ma koya, ayi. Ka dɔ Bamakɔ yan ka ko to i taara san 10, i bɛ barika, barika de b'i nɔfɛ ani dugawu. Sinon Bamakɔ yan, dɔw y'u yɛrɛ siri, o maa si ma se k'u foni bilen. Olu yɛrɛ tora maa foni na f'u y'u yɛrɛ siri. Ɔ, nka musokɔrɔba ma tora taro feere ka di ma, a ma misi feere ka di ma. A ko taa min kɛ, Ala ka maa ɲuman k'i fa n'i ba ye. Ah. Ah. tɛmɛ Mɔden Tarawele. Ɛ Sekuba, cɛnin dulo jar'i la o. I tugura dɔnnibaaw nɔfɛ, nka i ma sɔrɔ ka baara kɛ ni business ye, sabu i ka tɔgɔ ye Ala de y'a d'i ma. Sekuba Tarawele, maabakaw ka Sekuba Tarawele, afude ŋɔnifɔla ka ca. Ala de bɛ tɔgɔ di maa ma, maa min ka d'a ye. Kɛra Bamakɔ, ŋɔni bara min bɛ Bamakɔ, a bɛ n'i y'a kɛ remorque kɔnɔ, an bɛ remorque tan fara. Nka nin ye ŋɔnifɔ Sekuba yɛrɛ taatɔ ye, o jira man di dɛ. I b'a dɔn, muso de b'a dilan k'a di den ma. Nka i y'a ye, den o den na, i bɛ taa sɔrɔ a ye ba ye fɛn dɔ kɛ, muso caman bɛ min ɲɔgɔn kɛ. O de kosɔn Ala ye sokɔrɔtɛ de y'a daminɛ ale wara Futa ka taa bila Maka. Ale cɛw sigira yɔrɔ la, a y'a datu la. U y'a ɲininka ko a bɛ isumu jumɛn kan? A ko ale ba Ayise. Ayise fa ko ye Sayidu de ye. Sayidu ye Ayise bila, a ye surafana saba tobi su kelen k'a la i n'a sɔrɔ a bɛ furu fɛ. N'i y'o kan kɔn bi musow ye, kabini surafana fɔlɔ, n'i ma se k'a don, o to yen. N'i ma se k'a furu tɛ jɔnya ye. Ayise ye surafana fɔlɔ tobi, a k'o ma diya. Ka filanan tobi, a k'o ma diya. Ka sabanan tobi, o bɛnna ni fajiri ye. A ko i ye n si kɔngɔ na. A taara fajiri la ka na tuma min na, a ko cɛkɔrɔbaw ma: a ye na, an ka taa an ka so, dumuni bɛ yen, sani a ka tiɲɛ, an k'a dun. U ye dumuni kɛ tuma min na, cɛkɔrɔbaw ye Sayidu ɲininka. A ko: Sayidu, e ye nin kɛ ka da fɛn jumɛn kan? A ko: n ye muso lajɛ sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ furu fɛ, sabu n'i m'a la muso lajɛ n'a bɛ furu fɛ dɔrɔn, n'a ye den wolo, a tɛ ka barika ye. Namara t'a la. E m'a ye, maa bɛ se ka miliyari dun, ni den ɲɛnama t'i kɔ, fadenw b'a bɛɛ minɛ a la k'a ban pewu. Maa bɛ fa sa ka jɔyɔrɔ di denw ma, ni baw ma barika ɲini k'a tɛ i salen kɔfɛ, fadenw bɛ jɔyɔrɔ in minɛ u la. U ye dumuni kɛ k'a ban tuma min na, a ye musokɔrɔbaw fara ɲɔgɔn kan. Ɛ, a ko musokɔrɔbaw, a ko maa min ye nin kɛ, a ko Ayise don. A ko nka fɛn min bɛ mɔnɛ bɔ maa na furu la, o ye den de ye. Ko Ala ka den barikama d'a ma. Ayise, a nana gɛtɛgɛ kɔnɔbara la. Ala ye Sɛkumaru Tali si san 9, a dara di karamɔgɔ fɛn o fɛn ma, o nana a bila ko ale se k'a kalan, ko sabu fɛn dɔ bɛ den in na, o t'ale la. Tarawele afu ni Alahu taala cɛ, a yɛrɛ ye fɛn dɔ kɛ. O sɔgɔni keguya tɛ tɔgɔ sɔrɔ o. Sinon e ye fɛn min kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la, dɔw ɲɔgɔn ba kelen kɛ Bamakɔ yan, ala ka du kɔnɔ maa bɛɛ b'a dɔn janko quartier. Nka ni maa ba ye tɔgɔ d'i ma, hali n'i dogo, maaw bɛ yɔrɔ ɲini. E bɛ baara min kɛ, n'i ye tɔgɔ sɔrɔ, dɔw ye misi saraka, u m'a sɔrɔ, ka ɲaamɛ saraka, u m'a sɔrɔ, u ye kolankolon si bɛɛ kɛ, hali u ka du kɔnɔ maa bɛɛ m'u dɔn. Nka ne tɛmɛna sira o sira fɛ, u b'a fɔ a ko Sekuba yɛrɛ tun bɛ dumuni yɔrɔ in na a don o. Nka n y'a sɔrɔ Sekuba, i bɛ maaw de fɛ, i tɛ wari fɛ. Sɔ ɲankuma Mali la, u y'i bila kolankolon dɔ la, sabu Mali t'a ka tɔgɔtigi fɛ, a t'a ka dɔnni b'a fɛ. O problème de bɛ Mali la. Sinon Mali ni jamana o jamana bɛ frontière bɔ, Mali ka fisa i ye. Nka Malien t'a ka dɔnni b'a fɛ, a t'a ka tɔgɔtigi fɛ. Afrique de l'Ouest kɔnɔ, n'i ye cɛ o cɛ ye ko a kalanna, ko alimu don, afisi don, n'i y'a ɲininkali kɛ, a b'a fɔ ale kalanna Mali la. Afude ɲini o la. Ah. Ah. Ko tebili ma ko ale wula. Ala ka tebili ani mɔgɔw ka tebili. N'a fɔra ko jigɛ bulon, maaw ɲɛ bɛ se maa fɔlɔ min ma, n'u hakili bɛ s'a ma, o ye tebili. A sigilen filɛ tebili. N bɛ min dɔn, dɔgɔnɔ tɛ maa jaba. Ala ye sokoro tali nin bɛɛ kɛ k'a ban, a nana ala yɛrɛ don min na, o don dɔgɔnɔsow de kɛra k'a couvrir, olu de kɛra ka couverture ye. Dɔgɔnɔw ko n'olu ma sa ka ban, ko Ala ye sokoro tali, ko tɛgɛ tɛ se ka d'a kan. Seku Sara fana ye san 40 ni san kelen kɛ Kaliwara. A bɛ bɔ Kaliwara don min na, a y'i kun da dili kan, diliba Umu de y'a bisimila, n'o y'a bilasira. A ma kala ka tɛmɛ Sapi kan dɛ, nka a ye diɲɛ bɛɛ sɔrɔ, diɲɛ bɛɛ y'a sɔrɔ. A ye fɛn min sɔrɔ, barika de, a sɔrɔ man di. Nka ni maa min ye barika sɔrɔ, a ti tila i la. Barika ti singa, a ti di maa ma, a tɛ fani na, a tɛ mobili la, a tɛ sabara la, a tɛ so la. N'i donna avion kɔnɔ, barika bɛ pan i nɔfɛ. N'i donna bateau kɔnɔ, barika bɛ pan i nɔfɛ. A bɛ waa fɔ a ma ko dilan ɲɔgɔn fɛ. Sinon ni morikɛ y'a dilan ka d'i ma, o b'a fɔ k'i kana don n'a ye kaburudo la, maa i kana don n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ. Nka ni maa ba y'a dilan ka d'i ma, i n'a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ. A bɛ fɔ o de ma ko dilan ɲɔgɔn fɛ. Tabali, ne m'o f'i ye wa? Barika taamasiyɛn ye fɛn jumɛn ye, i b'o dɔn wa? N'i ni maa o maa jɛra, a ti fara. Kabini Bamakɔ kunun ko fo ka na bila bi la, ni maaw ye ŋɔnibɔ sekuba ye, ni maaw ye jamana donso ɲɛnamaw fara ɲɔgɔn kan, i bɛ i ye tɛmɛ. Maa bɛ se k'i bɔsi maaw taara, nka i tɛ se k'i bɔsi Ala taara. Maa bɛ taa Ala bolo, maa bɛ na Ala bolo, i bɛ taa Ala bolo. Kabini kunun ko, i ni maaba sekuba bɛ ɲɔgɔn fɛ o. N'a fɔra ko sekuba, sekuba kɔrɔ ye ko maaw ɲɛmaa. Ala taara y'ale ka tɔgɔ d'a ma k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ tɔgɔ ja dɔn. Sabu bi Paris b'a bolo, Ameriki b'a bolo, Asie b'a bolo. Ala taara ye dɔnni d'a ma. Ne ni sira saba dugu kumana sekuba ni kan. Anw ka dugu ni sira saba kilo 17. K'a barika, k'a barika. A fɔ de wari in ko tɛ, ayi, a kɛra sababu ye k'an ka jamana dɔn. Anw n'i tanu k'i bɛ wari d'an ma, anw bɛ waritigi yɔrɔ, e tɛ waritigi ye o. Sekuba, e ye danbetigi de ye, sabu i ye jamana danbe segin a ma n'an ka fɔli fɛn dumanw ye, k'a sɔrɔ i ma tinɛma namunu. I m'i yɛrɛ bonya maa ma, i m'i yɛrɛ fisaya maa ma. N'i ye maaw kama ko tɔgɔ tɛ foyi ye, i ma tɔgɔ sɔrɔ ye, sinon tɔgɔ de y'a bɛɛ ye o. Cogo di n'i ye mobili 100 sɔrɔ, i tɛ se k'a bɛɛ boli miniti kelen? N'i ye so 100 jɔ, i tɛ se ka si a so bɛ kɔmɛ bɛɛ kɔnɔ. N'i ye du sɔrɔ jamana bɛɛ la, i tɛ se ka si a du bɛɛ kɔnɔ. I bɛ si chambre rentrée couche kelen de kɔnɔ. Fɛn min ka bon, o ye tɔgɔ de ye. Nka n'a fana fɔra ko tɔgɔ, tɔgɔ ɲuman de ko don, tɔgɔ juguman ko tɛ dɛ. Nka Ala taala ye tɔgɔ ɲuman d'i ma k'a daminɛ Dɔyila ka n'a bila yan, k'a daminɛ Baninkɔ ka n'a bila yan. N'a fɔra ko mabakaw ka seko, seko ni kunkolo fila tɛ, saba tɛ, kelen don. Ala de y'a di a fɔ ma a ka sɛgɛn dɔ fura ye. Nka n ye i ni n ka fulakɛ ye ɲɔgɔn fɛ, nisɔndiyara, sabu n'i ye fula kɔnɔ fara, i bɛ maabɔ sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ sakɛ sɔrɔ a kɔnɔ, i bɛ labɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Fulakɛ bɛ ma taa kɔkɔ n'a ma taa bakɔ tile kelen mori sani a ka fɔ e ma tile kelen mori, o y'a sɔrɔ a fɔra Sidi Modibo Kanu ma ko tile kelen mori. K'a sɔnni de ka gɛlɛn, ko nka n'a sɔnna ko Ala bɛ sɔn. Sani a ka fɔ i ma tile kelen mori, o y'a sɔrɔ a fɔra Seko Aba Tamari ma ko tile kelen mori. A fɔra a ma ko joni joni morikɛ, a ko n'an bɛ tamani si maa maa jumɛn kun b'ale fifa k'a digi, o kun ye Jabatɛ de ye. Moribo, o kun b'a fifa k'a digi de. Jabatɛ bɔra yen, Musa Tarawele nana ta. Musa Tarawele san 23 de kɛ a bɛ Sɛkuba fifa k'a digi. Musa Tarawele da y'a fɔ ne ye Sebenikɔrɔ a ka so, a ko ne de bɛ maa ɲuman bolo kan. Ne ko ɔhɔ. A ko ale ye san 23 de kɛ, a ko ale bolo bɛ maa ɲumanw de bolo, ko sɔrɔ relation wɛrɛ kun t'ale la. N'a fɔra maa o maa ma k'i ye maa ɲuman ye, ni maa o maa tugura la, hali n'i ma ɲi, i bɛ ɲɛ. N'a fɔra maa o maa ko karisa ye maa juguba ye dɛ, hali ni maa ɲuman tugura la, Ala b'i juguya. E m'a ye an b'an denw kan ko kana tugu bandi denw na, ko sabu n'i tugura la, i bɛ k'u ye o sɔn. Sɔgɔ Tarawele ko nasi 2000 bɛ yan, ko ne k'a minɛ, ko Amidu Jasa don, ko dɔnni bunakun kan, ko a y'i dɔn, ko a ma nimisa. Sabu ni Sɛkuba tugura la, n'e kɛra kolankolonkɛla dɔrɔn, Sɛkuba tɔgɔ bɛ tiɲɛ.